Mɔgɔ caman ɲini fɛ k'a fɔ ko n ka kuma sigarɛti kan n'a don do tɔgɔ min na kosɛbɛ n'o ye taba ye ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ sigarɛti min bi nka u b'a fɛ k'a min dabila mɛ u t'a dɔn u bɛna min dabila cogo min na n'a sɔrɔ i hamina ko nin video in dabɔlen don e de kama nka sɔni o cɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigarɛti bɛ mɔgɔ min bɔnɛ a nin na san o san u bɛ taa mɔgɔ 8,000,000 na nin video in kɔnɔna na n bɛna ɲɛfɔ e ye sigarɛti yɛrɛ ye mun de ye n'a sɔrɔ sigarɛti bɛ fɛ ka bana bila i la a bɛ taamasiyɛn jumɛnw de bila i la ka d'a kan mɔgɔ caman t'o dɔn o taamasiyɛn n bɛn'o fɔ e ye ne y'o jateminɛ i yɛrɛ la i ka siga la k'a fɔ sigarɛti a bɛ fɛ ka bana bila i la i ka to video in lajɛ la fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan video in kɔnɔna na n bɛna bana 22 n bɛn'o fɔ e ye sigarɛti bɛ se ka min lase i ma ani e kɛrɛfɛmɔgɔw o t'a bannen video in laban na n bɛna kɛwale 10 n bɛn'o fɔ e ye o kɛwale 10 min n'i y'a kelen kelen bɔ a sira fɛ o bɛ kɛ sababu ye ne bɛ se ka sigarɛti bila ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye an ka daminɛ i b'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na k'a fɔ n bɛna ɲɛfɔ i ye sigarɛti ye min ye i ka dɔn k'a fɔ sigarɛti ye yiribulu min ye ani yiri tɔw tɛ kelen ye ka d'a kan fɛn dɔ b'a la n'an b'o wele nikotine o de b'a to ne y'a min daminɛ i tɛ se k'a min dabila joona n'a sɔrɔ i bɛ kelen min a bɔ kelen min na ka na kɛ 2 ye fo ka na kɛ caman yɛrɛ ye ka sababuya kɛ nikotine ye o de fana bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔw ye e ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i b'a fɔ n bɔra k'a fɔ e ye cogo min na sisan n ko taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ sigarɛti bɛ se k'o lase e ma n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka bana lana e farisogo la o taamasiyɛn o dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ i bɛ sɛgɛn i yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ i ka bana o bɛ caya kan kɔnɔna na ani nun kɔnɔna na kuma bɛɛ bana b'i minɛ o yɔrɔ in na i b'a sɔrɔ i bɛ sɔgɔsɔgɔ ka caya kari yɛrɛ fana bɛ se ka bɔ kuma dɔw la a caman na i se ka dumuni caman kɛ n'i ye dumuni dɔɔni dun dɔrɔn i bɛ fa i yɛrɛ ma dumuni ja ani dumuni kasa o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ o t'a bannen sigarɛti bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka i kumakan falen a bɛ kumakan a b'o giriya sigarɛti b'o kɛ e farisogo n'o y'i golo ye n'an b'a wele tubabukan na po sigarɛti bɛ kɛ sababu ye k'o kɔrɔ joona mɔgɔ min n'a bɛ sigarɛti min o farisogo o kɔrɔ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min kabini video daminɛ na n y'a fɔ e ye n ko n bɛna bana 22 n bɛn'o fɔ e ye sigarɛti bɛ se ka kɛ sababu ye ka min lase e ma walima i kɛrɛfɛmɔgɔw a bɛ se ka bana in lase olu fana ma nka i ka dɔn k'a fɔ sigarɛti dilannen don ni fɛn minnu ye olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ k'o lase ka diɲɛlatigɛ ma a dɔw bɛ se ka ni bana yɛrɛ ye bana min yɛrɛ bɛ se ka ale bɔnɛ i nin na nka olu bɛɛ bɛ se ka bali cogoya kelen dɔrɔn de la ne ye sigarɛti ne y'o min dabila n'a sɔrɔ e mɔgɔ min b'a min ne t'a min fana yɛrɛ e kana don a min na nka sɔnni ko bana 22 n k'o fɔ e ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i k'o lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la bana 22 ni y'o min f'u ye a fɔlɔ an b'a daminɛ kunkolo sɛmɛ na sigarɛti bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase yen nɔ fɔlɔ sigarɛti bɛ se ka na ni bana dɔ ye n'an b'a wele accident vasculaire cérébral n'o ye AVC ye ka d'a kan sigarɛti minni a bɛ joli fanga dɔgɔya joli siraw fɛ o bɛ kɛ sababu ye ni dusukun bɛ jagoya ka bila baara la joona walasa farisogo bɛ se ka joli sɔrɔ ka ɲɛ cogo min na olu min bɛ kɛ ka caya o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye kunkolo sɛmɛ na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkolo sɛmɛ k'o ci walima k'o geren sigarɛti bɛ se ka na ni sababuya bɛɛ lajɛlen ye nka i ka dɔn k'a fɔ accident vasculaire cérébral o bɛ kɛ sigarɛti minnaw de la kosɛbɛ siɲɛ 2 fo ka se siɲɛ 4 ma ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min o mana bɔ yen nɔ n'an taara ɲɛ la a bɛ se ka na ni fiɲɛ ye n'an b'a wele perte de la vie a bɛ se ka na ni o ye
Kadaka joli fanga min bɛ dɔgɔya o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ɲɛ ma. Ɲɛ kan ka joli hakɛya min sɔrɔ ɲɛ t'olu sɔrɔ. O bɛ kɛ sababu ni ɲɛ fanga n'o bɛ se ka dɔgɔya fo ka na kɛ fiɲɛ yɛrɛ ye. O fana ka ca sigarɛti minnaw de la kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. Bana dɔ bɛ yen n'an b'a wele cataracte. A bɛ se ka na n'o sababuya fana ye. O bana in kɛ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ sigarɛti min ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. A bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ fana ye n'an b'a wele dégénérescence maculaire. O dégénérescence maculaire in o bɛ kɛ ni si bɛ kɔrɔbayali la ka taa fɛ. Kosi dɔw bɛ yen nɔ ɲɛ la n'an b'a wele macula. Sigarɛti bɛ kɛ sababu ye k'o fanga dɔgɔya. O mana kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na hali ni ɲɛ fiɲɛ ye ni si bɛ kɔrɔbayali la ka taa fɛ. Ninnu bɛɛ ye fɛn ye sigarɛti bɛ se ka min kɛ. Nka o t'a bannen halisa. I ka dɔn k'a fɔ sigarɛti bɛ se ka kɔlɔlɔ wɛrɛ lase adamaden ma. N'an sera fogofogo yɔrɔ la, n'a sɔrɔ sinsan bɛ mɔgɔ minnu na, n'a sɔrɔ i bɛ sigarɛti min walima ni mɔgɔ bɛ sigarɛti min i kɛrɛfɛ, a bɛ se ka kɛ sababu ye k'e ka sinsan k'o lawuli kuma bɛɛ ka na n'i y'o taamasiyɛn ye ka caya. O bɛ kɛ 2 fo ka se 3 ma ka caya ka tɛmɛ mɔgɔ minnu tɛ sigarɛti min. A bɛ se ka na ni bana dɔ fana n'an b'a wele pneumonie. O ye fogofogola bana ye min ka ca kosɛbɛ sigarɛti minnaw fɛ yen nɔ. Bana wɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka na n'o fana ye n'an b'a wele maladie pulmonaire obstructive chronique. O ye fogofogola bana ye o bɛ sigarɛti minnaw de sɔrɔ kosɛbɛ. Ni o kɔnɔna na n'a bɛ se ka na ni bana dɔ ye n'an b'a wele emphysème wala a bɛ se ka na ni bronchite chronique ye. Olu bɛɛ ye fogofogola bana ye ni sigarɛti bɛ se ka sababu ye k'o lase sigarɛti minna ma. A bɛ se ka na ni tuberculose fana ye ni caman b'a dɔn sɔgɔsɔgɔnijɛ la. Ka d'a kan sigarɛti bɛ joli fanga dɔgɔyali min kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni farisogo kan ka fanga minnu sɔrɔ n'o ye système immunitaire ye a b'o fanga dɔgɔya. Bana bɛ yen nɔ n'o y'i sɔrɔ walima ni sɔgɔsɔgɔnijɛ in bana bɛ mɔgɔ min na ni e n'o tigi n'e n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na ka surunya ɲɔgɔn na cogo dɔ la ni banakisɛ in sera e ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ni a yɛlɛma bɛ diya e fɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. 2018 la n'o ye san 2018 ye a yira k'a fɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ yera sigarɛti minna minnu na ani sɔgɔsɔgɔnijɛ yera mɔgɔ minnu na minnu tɛ sigarɛti min. Sɔgɔsɔgɔnijɛ yera minnu na n'u bɛ sigarɛti min o de cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ minnu tɛ sigarɛti min. A yera mɔgɔ minnu na o la o taara fɔ mɔgɔ 860 ani 60 ani kɔ la. Ka sababuya kɛ sigarɛti ye. O b'a yira k'a fɔ ne bɛ sigarɛti min sɔgɔsɔgɔnijɛ in a bɛ se k'e sɔrɔ joona kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. O t'a bannen sigarɛti bɛ se ka kɔlɔlɔ lase dusukun fana ma. Bana dɔ bɛ n'an b'a wele anévrisme de l'arbre thoracique. A bɛ se ka na ni o ye. O ka ca kosɛbɛ sigarɛti minnaw fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. A bɛ se ka na ni maladie coronarienne fana ye. O maladie coronarienne o fanga ka bon kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ sigarɛti min. Ka se 2 fo ka se 3 yɛrɛ ma ka sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ sigarɛti min. O b'a yira k'a fɔ sigarɛti kɔlɔlɔba bɛ se ka se dusukun fana ma. N'an bɔr'o la n'an ye musow ta k'a lajɛ sigarɛti kɔlɔlɔba bɛ se musow ma nka mɔgɔ caman t'a dɔn. N'a sɔrɔ i ye muso ye k'e bɛ sigarɛti min denkisɛ min n'o bɛ bɔ muso la n'an b'a wele ovule sigarɛti bɛ se ka kɛ sababu ye k'o ɲumankolo caman tiɲɛ. O bɛ kɛ sababu ye n'e ka den sɔrɔ n'o fanga bɛ dɔgɔya ani fana a bɛ se k'ale surunya ménopause fana na n'o ye laada jɔlen ni si sera yɔrɔ dɔ la a bɛ se k'o fana surunya joona. A bɛ se ka na ni bana dɔ fana n'an b'a wele cancer du sein n'o ye sin bon ye bamanankan na a bɛ se ka na ni o fana ye. O ka ca muso sigarɛti minnaw la kosɛbɛ ka tɛmɛ muso minnu tɛ sigarɛti min. Walasa i k'a faamuya ni muso lajɔra a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo don. Den kan ka na mara den mara yɔrɔ de la n'o ye denwolonugu ye fo ka taa se a bangeni don ma. Nka n'a sɔrɔ i bɛ sigarɛti min walima sigarɛti bɛ min i kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni
den marali yɔrɔ wɛrɛ la farisogo yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ denwolonugu kɔnɔna ye n'an b'o wele grossesse extra-utérine a bɛ se ka na n'o kɔlɔlɔ fana ye. O ta bannen bangeni kɔfɛ fana n'o ye jiginni kɔfɛ ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ fana ye kɔlɔlɔ min bɛ se ka den fitinin yɛrɛ fana sɔrɔ i b'a fɔ dusukundimibana n'a ɲɔgɔnnaw. n'a sɔrɔ e cɛ fana ye sigarɛti bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ma a caman na sigarɛti bɛ kulusi jalagosi a b'o se cɛ caman ma o kɛ ka di ka cɛw sɔrɔ 2 ka se 3 ma ka tɛmɛ cɛ minnu tɛ sigarɛti min. n ye kɔlɔlɔ minnu fɛ yen ka tɛmɛ k'a fɔ a b'i ka dumuni a b'o fanga dɔgɔya o t'a bannen a bɛ kɛ sababu ye fana ka kulusi jalagosi k'o lase ma n'a sɔrɔ i ye cɛ fana ye. kɔlɔlɔ caman de bɛ sigarɛti la nka e ka to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna n bɛna tɔw fɛ yen. a bɛ se ka mun wɛrɛ lase ma tuguni joli siraw fɛ bana dɔ bɛ yen n'an b'a wele maladie artérielle périphérique a bɛ se ka na ni o ye joli siralabanaw ye min ka ca kosɛbɛ sigarɛti minnaw fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. a bɛ se ka na ni artériosclérose fana ye o fanga ka bon 2 ka se fɔ 3 ma sigarɛti minnaw fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. kolow ani kolotugudaw a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ lase olu fana ma o dɔ ye le polyarthrite rhumatoïde o ka ca kosɛbɛ sigarɛti minnaw fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min. a bɛ se ka na ni fracture du col du fémur fana ye o ye mun ye tɔgɔkolo walima worokolo o bɛ se ka kari nɔgɔya la ka sɔrɔ hali n'a ma kɛ ni koba ye o bɛ kɛ ka da kan joli fanga min bɛ dɔgɔya kolo ale tɛ joli sɔrɔ ka ɲa ani selule min kan ka dilan olu dilantaw bɛ dɔgɔya o t'a bannen fana ye hali calcium ni kolo kan k'o sɔrɔ olu si tɛ se ka sɔrɔ ka ɲa donc olu bɛ kɛ sababu ye calcium bɛ kɛ fari la o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ka nin bɛɛ sababuya kɛ sigarɛti ye olu ka ca kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ sigarɛti min ka tɛmɛ mɔgɔ minnu tɛ sigarɛti min n'o bɛ kɛ sababu ye ko ni fitini dɔrɔn worokolo walima tɔgɔkolo o bɛ se ka kari ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya caman ye. sigarɛti minni nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔba wɛrɛ lase ma n'o ye a b'i ka système immunitaire a b'o fanga dɔgɔya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ni bana fitini nana dɔrɔn a kɛra virus ye walima a kɛra bactérie a kɛra bana sugu o sugu ye fitini mana na dɔrɔn o bɛ se k'i sɔrɔ ka dankari la joona o bɛ kɛ caya ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ sigarɛti min ka sɔrɔ mɔgɔ min tɛ sigarɛti min donc o b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ i bɛ sigarɛti min a bɛ kɛ sababu ye ka i farisogo k'o fanga dɔgɔya ka banaw kunbɛn. n'a sɔrɔ i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nin kɔfɛ i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la i b'a fɔ n y'a ɲɛfɔ ye cogo min na video daminɛ na n ko n bɛna fɛn 10 n bɛn'o ɲɛfɔ ye fɛn 10 min ne y'a bɔ a sira fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ne bɛ sigarɛti min dabila ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o fɛn 10 o fɔlɔ n'a sɔrɔ i bɛ sigarɛti min i ka ŋaniya siri k'a fɔ i bɛna sigarɛti min dabila i k'i kumakan i k'o labato. a filanan fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'e hali lajigin sigarɛti minni na i b'a fɔ sigarɛti yɛrɛ walima alimɛtiw walima birikiw fɛn o fɛn n'o bɛ se ka hali lajigin sigarɛti la e k'olu bɛɛ lajɛlen mabɔ i la. a sabanan e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na a nege mana i minɛ cogo o cogo la e kana sɔn k'a sama hali siɲɛ kelen ka da kan n'i ko i b'a sama siɲɛ kelen ka da o ma a caman na i tɛ da o ma o bɛ k'i sɛgɛlen a ma n'o kɛra a bilali bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. a naaninan n bɔra ka kɔlɔlɔ minnu fɔ yen sisan n'a sɔrɔ e kalannen don i bɛ se k'o bɛɛ sɛbɛn papiye la walasa i ka to k'u ye kuma bɛɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a minni n'o bɛ se k'o nege bɔ i la walima n'i kalannen yɛrɛ fana tɛ i bɛ se ka video lajɛ tuguni walasa i ka se ka kɔlɔlɔ ninnu to i kunkolo la kuma bɛɛ n'i hakili jiginn'o la o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a minni n'o nege t'e minɛ. a duurunan fura dɔw bɛ yen n'an b'a wele
Ziba walma Champix olu fura nunu docteuru n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u bɛ se k'o sɛbɛn ka d'i ma i b'olu ta ni a nege ganila kojugu n'i y'olu ta o bɛ kɛ sababu ye k'a nege k'o dɔgɔya walima k'a nege yɛrɛ k'o tunu ka b'i la fo ka se wagati dɔ ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ne bɛ ɲinɛ a kɔ joona walasa kana n'i bali i ka baara kɛtaw la a wɔɔrɔnan n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ sigarɛti min i k'i jija i k'i sen bɔ olu sen na fo ka se wagati dɔ ma a kɛra i teri walima a kɛra i jɛɲɔgɔn ye i k'i mabɔ olu la fo ka se wagati dɔ ma walasa u kana ni i hakili lajigin sigarɛti minni na n'i tɛ se k'o fana yɛrɛ kɛ n'u bɛ sigarɛti min wagati min na i k'i mabɔ o la o wagati la a wolonfilanan i k'i jɛɲɔgɔn i k'u bɛɛ la kunnafoniya k'a fɔ k'i ye sigarɛti minni dabila o bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ min b'a to i bɛ sigarɛti minni dabila a seginna i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra jama yɔrɔ ye a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye k'i mana taa i yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ni sigarɛti n'a dir'e ma i kana sɔn cogo si la k'a min n'i y'a dɔn fana yɔrɔ la k'i bɛ taa yɔrɔ minnu fana na k'i delilen don yɔrɔw tagali la k'a fɔ sigarɛti bɛ min ye kosɛbɛ i k'olu yɔrɔ tagali i k'o dabila walima sigarɛti bɛ min wagati min na n'i b'olu dɔn i kana taa o wagatiw la a kɔnɔntɔnnan sigarɛti bilali a bɛ se k'i degun nka n'i y'a dɔn a bɛ k'i degun wagati min na i bɛ se ka fɛn wɛrɛw kɛ i n'a fɔ k'i senna yala walima ka fɛn misɛnnin dɔw ta k'olu dun walasa i bɛ ɲinɛ a minni kɔ i k'a dɔn k'a fɔ sigarɛti nege a mana daminɛ wagati min na a bɛ se ka se fɔ miniti 5 ma o miniti 5 kɔnɔna na a b'i degun kosɛbɛ nka o kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ a fanga bɛna dɔgɔya dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ a banna a tannan i k'a dɔn k'a fɔ sigarɛti a minni o ka nɔgɔn nka bilali o ka gɛlɛn nka fɛn tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka bila kuma bɛɛ i k'i cɛsiri ka ŋaniya siri ka to ŋaniya sirilen fo ka taa fɔ i ɲinɛna kɔ o bɛ kɛ sababu ye ne b'a min dabila n'a sɔrɔ i tɛ se ka k'i kelen yɛrɛ fana ye i bɛ se ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ k'o gɛrɛ i yɛrɛ la walima ka gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se ka hakilina ɲumanw d'i ma walasa e bɛ se ka to kuma bɛɛ hakilina kelen kan walasa k'a bila i kana na min i ka diɲɛlatigɛ la tuguni nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ e ka dɔn k'a fɔ e ka kɛnɛya o ye ne haminako ye nin bɛɛ fɔ kun ye walasa e bɛ se k'i ka kɛnɛya ta i bolo fila la cogo min na walasa i bɛ sijan sɔrɔ walasa i bɛ to kɛnɛya la wagati bɛɛ lajɛlen na e ka kɛnɛya o ye ne haminako ye i k'an bɛn o la don wɛrɛ